araba ye janvier kalo tile 15 san 2025 aw minnu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita a yirala k'a fɔ ale kan ka i kunda Kulukoro o yɛrɛ kɔni kan bi araba don janvier kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ a takunba o yɛrɛ min ye o de ye EMIA mɔgɔ olu ka bɔliba o yɛrɛ kɔni ye. A yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a promotion 46nan ma min tɔgɔba ni a yɛrɛ kɔni tala ko di général de brigade Tumani Sisoko ale ma. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ale yɛrɛ kɔni mɛkɛ kan o festival kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an bɛ ale wele ko Buloni ale makɔrɔ ka ɲɔgɔn dalajɛyɔrɔ ye ka dugu kun ka ko ka ale kuma kɛ a yirala k'a fɔ ko a bɛna taa o biriki fɔlɔ o fɛnɛ dali la. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye arena a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni dɔ kan ka dilan Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita a kan ka taa o biriki fɔlɔ da. Wa yira k'a fɔ basigɛtigɛ terrain belebeleba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɛ se ka maa 10 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ ta. O tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kunnafonidilaw ye olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ bɛ a kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɔkamɔgɔw ye ni olu bɛ se ka compétition kɛ o yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka kɛ nin basigɛtigɛ terrain belebeleba in kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Jara Ashi ni a yɛrɛ kɔni dilanna kɔsani na a yɛrɛ kɔni kan ka taa o yɛrɛ kɔni dayɛlɛli fɛnɛ kɛ. An bɛna an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn kunu tarata don janvier kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔ ye janvier kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla banbagaci jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni ka doro ale marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka maa 7 ɲɔgɔn kɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔnɛwni na. Wa yira k'a fɔ maramafɛn caman o yɛrɛ kɔni kun bolo fɛn min yɛrɛ kɔni taliki waliki o yɛrɛ kɔni kelen kun bolo fɛn min yɛrɛ kɔni u ka PM ale chargeur 5 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kun bolo ani téléphone den 2 ani maramafɛn caman. Janvier kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na Bandiagara ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min nɔ ni ale bɛ wele ko BZ5 u y'a yira k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔ u ka sanfɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka banbagaci maa 20 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na. Janvier kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zorokaw olu fɛ yen nɔ ni ale bɛ Tombouctou ale marabolo kɔnɔna na. U y'a yira k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔ ka sanfɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka camion 2 o yɛrɛ kɔni sɔrɔ camion 2 min ni olu yɛrɛ kɔni kun falen don kosɛbɛ maramafɛnw na maramafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ banbagaciw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka wuli ka jɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ janvier kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla banbagaci jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni yɛrɛ ɲinitɔla kunu. U y'a yira k'a fɔ ni banbagaci jɛkulu ninnu u yɛrɛ kɔni sera ko u yɛrɛ kɔni bɛɛ minɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ maramafɛn caman o yɛrɛ kɔni kun bolo i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dingɛsennilan ye o yɛrɛ kɔni 3 kun bolo marteau dɔw olu yɛrɛ kɔni kun bolo ani maramafɛn caman. État-major général des armées a bɔla k'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔ ma u ka wuli ka jɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ kɔni hakilisigi o yɛrɛ kɔni yira dugudenw na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ kunba yɛrɛ ye min o de ka dugudenw ale n'u bololafɛn ko olu bɛɛ lajɛlen kisi. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in suma. Imamu Mamudu Diko ni ale an ka ba Maliba a karamɔgɔba ye ni a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ni ale bɛ Algérie jamana o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn ko o yɛrɛ kɔni sigi sen ka segin ka na an ka ba Maliba ale kɔnɔna na février kalo tile 14 o yɛrɛ kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla a yɛrɛ kɔni kanubaa dɔw yɔrɔ. Kasangani farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan ko ye basket jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Afro Basket 2024 a yirala k'a fɔ o sifinnaka musomanni 24 ɲɔgɔn kɔ ani cɛ 24 ɲɔgɔn kɔ minnu si sanga ni o yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ san 18 kan a yirala k'a fɔ olu n'u ka degebagaw u bɔla ka dɛmɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka bɔ an ka cɛmancɛ fanga ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ général d'armée Asimi Goita u bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma a ka nin bonyaba in na.
Dorothy African Cancer Foundation ale bola ka kunnafoniya jɛnsɛn ka ɲɛsi cancer dessin ma ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bon ala la jarabi ye maa minnu sɔrɔ ni bana kofɔta in na u y'a yira k'a fɔ i yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka u sɛgɛrɛ yanni marisi kalo tile 7 san 2025 ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wuli ka jɔn kɛ ala la jarabi ye maa minnu sɔrɔ ni bana in na walasa k'u yɛrɛ kɔni furakɛ fu ani falaki. Ameta kokan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso tɛnɛndon janvier kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni Burkina jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré ale bɔla ka drapeau yɛlɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni a ka jamanaden ye palais présidentiel kɔnɔna na drapeau yɛlɛ olu yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a bɔla ka kuma ɲɔgɔn caman kɛ minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɔla ka jaabili ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Faransi ale jamana ɲɛmɔgɔ ma Emmanuel Macron ka sababuya kɛ ale bɔla ka kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni bila minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ farafinna jamanaw olu yɛrɛ kɔni kɛra waleɲuman dɔ bali o hukumu de kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni Senegali jamana ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka jaabili kɛ fɛn yɛrɛ kɔni Tchad olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ta kɛ Burkina ale jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ Emmanuel Macron a yɛrɛ kɔni bala ka ni kuma min fɔ tantɔ ko ni yɛrɛ kɔni y'ale ɲininka k'ale yɛrɛ kɔni b'a fɔ ko ale de kɛra waleɲuman dɔ bali ka sababuya kɛ ko n'i y'a mɛn ko Faransi ko farafinna jamanaw do ko ale yɛrɛ kɔni bɛ min yɛrɛ kɔni daya yira farafinna jamanaw na bolodi ɲɔgɔnma min ni a yɛrɛ kɔni bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka dankari ko la walasa u ka jamana a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Ameta Niger a yirala k'a fɔ Niger ale premier ministre ale bɔla ka taa tile 2 tɔgɔma o yɛrɛ kɔni kɛ arabu jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pays saoudien ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to a bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ n'u ka ɲɛmabɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la président de la banque arabu o y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ta kunba yɛrɛ min ye o de walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Niger ni olu jamana ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka timɛ cogo min na ani fɛn min yɛrɛ kɔni farafinna jamana a yɛrɛ kɔni bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka taa yala o yɛrɛ kɔni kɛ u ka marabolo kofɔtaw la yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na seli o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ yen ka taa duwawu ta o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Niger ma walasa a yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na. An bɛ taa Tchadikaw olu fɛ yen nɔ Tchad premier ministre ale bɔla ka kunnafoniya bila ka ɲɛsin Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu b'u u ka dugukolo kɔkan na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ni ordre d'u ma u k'u ka minɛnw bɛɛ cɛ ka bɔ u ka dugukolo kɔkan na yanni janvier kalo tile 31 cɛ o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔlen filɛ ne ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta ko a yɛrɛ kɔni tɛna négocier fiyewu ko kuma ka kɛlen o yɛrɛ de kɔni no janvier kalo tile 31 fɛn min yɛrɛ kɔni Faransi kɛlɛkɛcɛw ye u ka bɔ u ka dugukolo kɔkan. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Ghana jamana ɲɛmɔgɔ kura Mahama a yirala k'a fɔ ale bɔla ka baara kura dɔw boloda u ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ministère 30 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔri kun bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to ale yɛrɛ kɔni bɔla ka dɔ bɔ o la min yɛrɛ kɔni kun labɛnna u yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ o yɛrɛ kɔni fɛ nana a don o y'a yira k'a fɔ ministère 30 yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ kɔni caman ci ka bɔ a la ka na jɔ fɔ ministère 23 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la walasa fɛn min yɛrɛ kɔni jamana sɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi sen kan k'a bɛn jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔnya joona.